An ka jamana cɛmancɛ fangabulon ye lajɛ kɛ kunun lajɛ min senfɛ ni u kumana sariya 6 ɲɔgɔnna de kunkan o sariya ninnu bɛ tali kɛ marayɔrɔ kurako ani cercle kurako ni arrondissement kurako ani Bamakɔ district yɛrɛ cogoyaw la ka kɛ ni mara taabolo kurakow ye député minnu tun bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la CNT kɔnɔ maa minnu kolatigɛba minnu tun bɛ a kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen wotela ka sira di a waleyaluw kama Umar Samake ale tun b'a kɛnɛ kan. An ka camancɛ wasabulon ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ dayɛlɛ o sigi senfɛ kuma kɛra sariya 6 kan o sariya ninnu bɛ tali kɛ marayɔrɔ kura ninnu n'u dancɛw baarawalew koɲumanw la CNT kɔnɔ kulu min sigilen don mara koɲɛ ɲɛnabɔli kama o ɲɛmɔgɔ ye sariya ninnu perepere-latigɛ. An ka jamana a tagara ɲɛfɛ a bɔra région 6 la ka taa 8 la ka taa 10 na bi ka taa yɛrɛ sɔrɔ région 19 na mais n'i y'a jateminɛ i b'a sɔrɔ région 19 ninnu kɔni tun bɛ yen gouverneur nommé la mais u ka danfaraw kun dɔlen tɛ donc ni loi in votelen o bɛ kɛ sababuya ye ni gouverneur b'u ka région dafaraw dɔn donc o fana tɛmɛlen kɔfɛ Bamakɔ n'o y'an ka faaba ye Bamakɔ commune ko kuma min tun bɛ Bamakɔ commune ka ko banna commune bɛɛ supprimer la bi donc désormais Bamakɔ bɛ na gouverner ni arrondissement de ye Bamakɔ bɛ na gouverner ni maire kelen a n'a ka dangaw o maire kelen n'a ka dangaw n'a bɛ fɔ o ma ko collectivité unique o de bɛna kɛ Bamakɔ jateminɛ ni hakili jiginna aw b'a dɔn k'a fɔ waati dɔw kɛra ni ko dɔ bɛ commune dɔ la yan nɔ a kun ka gɛlɛn i ka responsabilité situer n'aw taara commune 5 na u b'a fɔ ko maire du district de b'a kɛ n'aw taara maire du district fɛ a b'a fɔ nin ye commune 5 mɔgɔw ka baara ye bon o bɛɛ banna bi région 19 ninnu fana na an ye cercle kuraw créer cercle dɔw créer la ka da espace ka bonya kan donc ninnu bɛɛ ye bakulu ye minnu nafa ka bon kosɛbɛ n'olu de ye an ka famaw pousser ka na ni sariya ninnu ye bi CNT la ni an y'a voté bɛɛ lajɛlen sɔnna ma maaw ma ban ma donc u sɔnna k'a fɔ sariya in ka ɲi mais hakili jigila sariya ninnu ma voté bi dɔrɔn kama ninnu votera de pour que Mali san 50 min nana pour que Mali bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo min na nafa sɔrɔ siraw ka sira la jamanadenw yɛrɛ ka ɲɛtaga sira la ani baarako yiriwali ani jamana yɛrɛ ka bɔli nɔgɔ la o sira la cogo min na ni nin kuma tɛmɛ an ka voté ko min tun bɛ fɔ o kun ka gɛlɛn parce que autorité indépendante de gestion des élections sigira o ka mɔgɔ minnu ka ɲi ka sigi région ninnu kɔnɔna na olu tun tɛ se ka sigi fo ni sariya wale in ka voté donc a voteli mun filɛ nin ye sisan an bɛ se k'a fɔ ko EJ ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo pour que a ka taa région na k'a ka démembrement sigi pour que an bɛ se ka an ka votew kɛ nɔgɔya kɔnɔna na cogo min na. CNT ka kulu min bɛ marakow kunna o ye kalo 2 wulikajɔ kɛ walasa ka bɛn sariya ninnu kan. Maaw kun m'a faamuya maaw kun hakili la k'a fɔ an bɛ nana dɔw tigɛ ka bɔ dɔw la ka dɔw fara dɔw kan o tɛ situation kura de créer la n'a bɛ fɔ o ma ko arrondissement ka sɔrɔ ka o situation kura in na arrondissement 7 in na i b'a sɔrɔ quartier fɛn o fɛn bɛ Bamakɔ a bɛɛ bɛ yɛrɛ reconnaître la Kalabankɔrɔ fana kɛra dantɔgɔ la arrondissement ye k'o siri Bamakɔ la parce que n'i y'a jateminɛ Kalabankɔrɔ tun bɛ Kati de fɛ donc bi in na Kalabankɔrɔ bɛ Bamakɔ fɛ quartier fɛn o fɛn kun bɛ Kalabankɔrɔ nɔfɛ minnu kun bɛ commune 6 ka côté la an y'olu to commune 6 la ka d'a kan gɛlɛya jamanadenw bɛ gɛlɛya mun sɔrɔ pour que ka bɔ yen nɔ ka n'u ka kungo ɲɛnabɔ fo Kalabankɔrɔ ou bien Kati ou bien Kulukoro région fɛ o banna bi